bisimilai malakti ka dun kibaru kɛnɛ kan bi ye tarata ye octobre kalo tile 13 kɔnɔna ye an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la ayiwa bi kibaruya minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye ka fɔ sanfɛ kalanso la a yira ka fɔ ko kɛlɛ dɔ kɔni kɛra ye ni maa 11 kɔni joginna ni o maa 11 na maa 2 kɔni bɛ yen ko olu ka jogini kɔni ka jugu kosɛbɛ ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira ka fɔ ko kunu tɛnɛ don octobre kalo tile 12 kɔnɔna la ko Badalabugu n'o ye Bamakɔ kin dɔ ye ni Mali sanfɛ kalansoba kɔni bɛ yen nɔ ko o sanfɛ kalanso la ko maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ ko olu ye kɛlɛ kɛ i n'a fɔ IG ale ni faculté des sciences techniques maaw kɔni ni an b'a fɔ o ma FST maaw ko olu kɔni ka kalanso kɔni na ko kɛlɛ kɔni tun bɛ yen nɔ ko ni kɛlɛ in kɔni sababuya la ko maa caman kɔni bɛ yen nɔ o joginna maa dɔw yɛrɛ bɛ yen ko u ni tora la ayiwa an b'a yirala ka fɔ ko ni kɛlɛ in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ko de ye ka fɔ jɔyɔrɔ ɲini min ye sanfɛ kalanso maaw kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu min kɔni tun bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ o ma AM ko o maaw kɔni tun bɛ jɔyɔrɔ ɲini de la o jɔyɔrɔ ɲini de kɔnɔna la mankan kɔni bɔra la fo ka na se joginiw kɔni ma ayiwa maa minnu kɔni joginna olu bɛɛ lajɛlen kɔni taara Gabriel Ture la n'o ye an ka kɛnɛyaso dɔ ye ayiwa an b'a yirala ka fɔ ko kabini uti kalo tile 18 kɔnɔna la ni o kɛra sababu ye ka jamanakuntigi kɔrɔlen Ibɛrahim Boubacar Keita bɔ fanga la de kabini o wagati maaw y'a yira ka fɔ ko min ye AM ye n'o ye sanfɛ kalanso maaw ka hakɛ ɲini jɛkulu ye ko o ti ko sabula a kɔlɔlɔ kɔni cayara ni a ka baara kɔni ye ayiwa an b'a yira ka fɔ maa minnu kɔni joginna n'u taara kɛnɛyaso la minisiri min sigilen bɛ kɛnɛya kunna ale ni min yɛrɛ sigilen bɛ kalan hukumu kunna olu kɔni taara ka taabɔli kɛ ni makofɔ ninnu ye ayiwa u y'a yira ka fɔ fana maa minnu joginna ko gouvernement kɔni bɛ jɔ ni olu kɔni ka furakɛ ye ayiwa u y'a yira ka fɔ fana maa 11 min kɔni joginna ni maa 2 bɛ yen nɔ n'olu ka jogini kɔni ka jugu kosɛbɛ ko maa 2 wɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ segin ka taa so ko olu kɔni nɔgɔyara ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ administration civile et territoriale maaw n'olu ye maaw ye minnu bɛ jamana jɔyɔrɔ fa marabolo kɔnɔna la ni olu ye i n'a fɔ préfet ale ni commandant n'a ɲɔgɔnna caman olu y'a yira ka fɔ ko olu kɔni bɛna tile 15 kɔni baarabila kɔni kɛ ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira ka fɔ ko administration territoriale ale ni syndicat autonome des administrateurs civils ko olu kɔni y'a yira ka fɔ ko olu na tile 15 kɔni baarabila kɛ ayiwa u y'a yira ka fɔ jan'o baarabila kɔni cɛ min ye alamisa nata ye k'u bɛ bɔ ka taamaba dɔ kɛ taama min kɔnɔna la ko u b'u ka nisɔngoya yira ayiwa ni maa kofɔlen ninnu ka laɲini yɛrɛ fanba ye min ye o de ye ka fɔ lakanabaliya ko ka sababu kɛ olu tɔɲɔgɔn minnu bɛ baara la dugu minnu na ni lakanabaliya bɛ yen nɔ olu kɔni kɔlɔsilen tɛ wa u caman kɔni bɛ yen nɔ banbagatiw bɛ taa ni olu ye wa u kibaruya kɔni tɛ dɔn ani ka fɔ ko ka dɔ fara olu sara kan wa u y'a yira ka fɔ fana ko u ka maa minnu bɛ yen nɔ ni banbagati wale maaw kɔni bɛ taa ni olu ye ko olu kibaruya tɛ dɔn wa ko sɛgɛsɛgɛli kɔni tɛ kɛ o ko la walasa k'a dɔn maa minnu y'u minɛ walima u bɛ cogo min ko olu kɔni tɛ foyi kalama o de la o de hukumu na ni maa kofɔlen ninnu y'a yira ka fɔ ko n'u ye ni taama kɛ alamisa don ni taama tɛmɛnen ka bɔ yen min ye octobre kalo tile 19 ye k'u bɛna baarabila dɔ kɔni kɛ n'o bɛ taa tile 15 kɔni baarabila la o bɛ kuncɛ fo novembre kalo tile 6 la ko n'o o kɔni na ko ni kan ma bɔ olu kɔni ka laɲiniw ma sabati k'u bɛna baarabila kurayi kɔni kɛ ayiwa an b'a yira ka fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni ye maa minnu ye o de ka fɔ commandant ale ni sous préfet ale ni juge n'a ɲɔgɔnna caman hakilina jiginna u y'a yira ka fɔ min ye Sunkalo Kɔnɛ ale kɔni tununna kabini wagati jan wa ale kibaruya kɔni ma dɔn o n'a ɲɔgɔnna caman n'olu kɔni bɛ banbagatiw kɔni bolo k'olu tɛ kibaruya foyi dɔn u tɔɲɔgɔn minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ tunu yɔrɔ la yɔrɔ min na ni lakana kɔni tɛ yen nɔ ko olu tɛ foyi dɔn olu kibaruya la wa ko olu bɛ fɛ min ye sɛgɛsɛgɛli ye u ka kɛ walasa maa minnu bɛ ka nin waleya kɔni ta ka ɲɛsin olu ma olu bɛ se ka minɛ cogo min na ani olu bɛ se k'u ka baara kɛ lakana kɔni kɔnɔna la cogoya min na kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Gawo ko maa dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko binganni wale dɔ kɔni taara ka ɲɛsin ale ma damada yɔrɔ dɔ ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira ka fɔ ko kari don octobre kalo tile 11 kɔni su ko nin ye kamalen dɔ ye ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Mohamed Traoré ka a si bɛ taa san 28 kɔni na ko ale kɔni bɛ damada yɔrɔ dɔ la damada yɔrɔ min n'a tɔgɔ ye Taaka ni a bɛ Gawo kɔni mara la ko marifatigi dɔw kɔni nana ka binganni wale dɔ ta ka ɲɛsin ale ma ko o waleya in kɔni senfɛ a yirala ka fɔ ko ale kɔni joginna ayiwa k'an bɛ yɔrɔ min ko bi ko ale kɔni ka jogini kɔni ma jugu nka a bɛ kɛnɛyaso kɔni na ayiwa an balimaw kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ coronavirus kunnafoniw na minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna n'olu y'a yira k'u b'an ladɔnniya sanga ni wagati ni bana in tagabolo la an ka jamana olu kɔni ye sɛbɛnkura bɔ fɛn min bɛ tali kɛ ka bila tɛnɛndon octobre kalo 12 kɔnɔna la maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔ
ko o bɛ taa maa 10 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la wa maa 6 kɔni bɛ yen nɔ ala kɔni ye lafiya di olu kɔni ma ayiwa kabini marisi kalo ni o kɛra coronavirus banakisɛ don ɲuman ye an ka jamana kɔnɔ fo bi maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni garijɛgɛra ni bana in na ko bɛ taa maa 3,000 ni 296 kɔni na o maa 3,000 ni 296 kɔni na maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni ala ye lafiya di olu ma o ye maa 2,537 maa minnu fana bɛ yen nɔ ni ala ye kɔni ye olu ka kalifa minɛ u la o ye maa 132 kɔni ye ayiwa an balimaw an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye ni ne kun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nata